Amalma ani yangma kibaruya b'an bolo kala sama bi o de ye ko baarabila dɔ kɔni daminɛna bi sɔgɔmada in na an ka jamana kɔnɔ o baarabila in ye ekɔli karamɔgɔ ka baarabila de ye ekɔli karamɔgɔ minnu ye duguma kalanso ale ni camancɛ kalanso ekɔli karamɔgɔw ye ni makɔfɛlen ninnu kɔni hakilina jiginna semaine tɛmɛnen ni y'o dɔgɔkun tɛmɛnen an tun y'a yira la k'a fɔ k'olu de tun ye bɔra Mali fan caman ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ ni k'u ka nisɔngoya yira an ka jamana ɲɛmaw la ni kuma hali bi hakilina jiginna ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu kɔni bɛ u ka laɲini u y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ni gouvernement bɛnnen bɛ ko caman kan kabini nin san janvier kalo tile 8 ko k'a ta o don na fo sisan ko o kɔni ko o foyi ma waleya ko o laɲini ninnu na ko fanba dɔ ye u ka statut autonome ye ko olu b'o de ɲini jamana fɛ ko olu kɔni ko o si ma waleya ko de la kɔni k'olu ye baarabila ninnu daminɛ nin baarabila in kɔni nin makɔfɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin ye tile 15 baarabila de ye hakilina jiginna nin tile 15 in ale bɛ na k'a sɔrɔ ninnu tun ye tile 10 baarabila dɔ tun kɛ kalo tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ hali bi kɔni ko olu tɛna dabila nin tile 15 in kɔfɛ ka d'a kan kɔni ko ni olu ka laɲiniw ma sabati tile 15 in kɔfɛ k'olu bɛna tile 20 baarabila fɛnɛ kɛ hakilina jiginna nin makɔfɔlen ninnu ka baarabila bɛ bɛn an bɛ yɔrɔ min na sisan examen waati de don bac ni CAP ni BT ninnu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko tubabuw ni o ye faransi ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko l'opération Barkhane ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko an ka jamana kɔnɔ Gawo mara la ka taa Burkina dancɛ la ko olu kɔni ye bamaci jugu 20 k'olu kɔni ye dankari olu la kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni bamaci 20 ninnu kɔni ko dɔw minɛna ko dɔw fana fagara tubabuw ka kɛlɛbolo in fɛ tubabuw ka kɛlɛbolo in y'a yira k'a fɔ communiqué dɔ la ko olu kɔni ye nin ko in kɛ week-end tɛmɛnen de ni o ye sibiri ale ni kari ni ɲɔgɔn cɛ Barkhane y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko nin yɔrɔ kelen ni o ye Gawo mara ye ka taa Burkina dancɛ la ko yen yɔrɔ in la ko olu ka sarasu kelen fagara hali a ma mɛn kosɛbɛ ko olu kɔni wulila ka taa bamaci jugu minnu kɔni kɛlen don k'u dogo o yɔrɔ ninnu na ko ka taa dankari olu la ko olu sera ka mɔgɔ 20 kɔni olu sera ka ko lase olu ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Barkhane k'a taara bɔ mugu jugu caman fɛnɛ kan nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na mugu jugu minnu ni u y'olu bɛɛ tiɲɛ walasa olu kɔni kana se ka kɛ ka kojugu wɛrɛ kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a' ni ce aw ka kulomajɔ la